أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. طوبى مissiribah أمب أوفو من أرسل منك فودي نوي السلام عليكم. حدث أمب تشين بابولا والحنات مننا أني الفروض المقدرة أن يلو دفع farda minu ni ala ye o fo qur'anala ni donbaw ya fo kitabula ni o kanga di shenta ba doma wala na temene na o dafra bo cien ko ni ale fenye ka fo nya kalam fi kitabun ko tendro o be musalla ale be la fi damana kalandla ale be la fi darsu kegralen de la kala dama parce que afana ya dama donné abe afarlembe fikhou kitabu kamme afana adama doni de akanga kala spécialement note ka foni dana fikhou kono tan numa ibe nyesorola akagela doni fika kala ne adama spécialement naw bo o kama yoro do bala ni momi ma tayro jachena itaso ayro ite nyesorola naw okuma hal sambe muqaddimah aliziya kono abina fasulu kuradota fasulu mbe kuma atasib fasu dinya ayira ka fo chembe tani chogo flaye walima chogo saba al fardu faqat walima ta'sib faqat walima al jam'u bainahuma na'am ako fasulu ne farafasiya idan farada al-abu ni fa kelen bewde tora chenda bay awil jaddu walima moke awil ibnu walima denke aw ibnuhu walima denke o kelen tora mate ga faraka akhadha limala abin nafuluta jami'ahu nafulu bela jele ma ni mo fatra ya fa kelen bewde to amma chenda ba foytoy wolo fa kelen be ko nafolo bela jelemi di ama walima fati moke kelempeu de be ama chenta ba fuito moke kelempeu de be nafolo bela jelembe dama dembete mo denge bete ya donc mais o te krekere nini mo ndroy mo ni chenta ba do ni chedo anye chenta ba chema fo anko niko ka deta beta mota ani duru chenta ba chema niko kika deta ka wala mota ani duru o mota nduru mbela jerem saka dun hukumu kono ma fo mofla no e furuke ani akhul ummi muso fatra ka furuke to harni furuke kelempe do farda de an yoroy na folon clanche o de ani roy bo clanche do sa susoli wala don bon nyonje na parce que furuki ale farda tigide ale ta aswi okma walima akhul ummi mughafatra ani mami be bala ute fala ayo kelimpe udito chenta baworti okmo fana na folo bete dalema don ba mabbe oka ale ka farda yi sisa na folo clanche worona na folo to o be ke chugodi sosori bola don bon nyonje bon na boran nimma flaina chienda ba chema to mota ani saba ni o kelen de tora a kelen de tora chienda ba mote ka faraka aven na folo bela jilinda na donc wa hakada wa alaikum salam okuma na bora aywa nimma flaina chenta ba to mota ani saba na kelimpe udi tora abe na fulo beta bidun khilafin na fulo bebe dama bo afleka do de fola fa bala moke bala denke bala akhu shaqiqu balma kele fakele bakele bala akhu abi bala ammu bala chenta ba chema to bela jele bebeti walisnani akum mafla من الإخوة كابن بالمولى فسائدا ولما من كانت بالمفلك يقسمونه ولبيت نفرق لا نيوجه بالسوية
ka kenye ma na yasro balmawdo ni kelelo na folo bebe dama na yasro balma fla sabaro ba kala uni nyonje bo o te balma yere fana kele har nasro dewndo awa mo fatura aye denge fla sabato ba kala uni nyonje mo fatura aye awa moden sabato no ye denge dente wa kala uni nyonje wa hakada okuma maomo ni kelen tora ni be na flo beta ni kera fla sabay aw ba kala uni nyonje ate kere ni balma do ren نعم وإن اجتمع منهم ذكور وإناث نيتشو نمسود فرلان يونك أولا فيقسمونه أكم وبا أكلا ونيونجه ناس رتشو نمسودو منهم بمرتبة كلنا مغمي نا ياسرو إكلن دي توريبه نفلو بتا من ناس رو مسوبه فريقا كم سيسا دينكي دمسوبينو والما أخو الشقيقو أختو شقيقة به misali yala o kuma naso o do sa toujours o ben na flo klaw ni ko mu te kenya de zakari mislu hazil unsay ma musuflan yoro o bidi chekelema ko misali yala ni modo fatura o ma aflo ko de fo de zakari mislu hazil unsay ma musuflan yoro bidi chekelema ko misali yala ni modo fatura ka denke kele ani de muso kelento nasro aywa denge kelendo na folo belajelen be dama nasoro denge fla sabaru ba kla uni nyonche ni musote me nasoro musobe faruka ba kla uni nyonche comme misalela mo fatura ka denge kele ani de muso kelento man na folo be kla uni nyonche li zakar misul hazilun sayen muso fla ni yoro be di cheklema o koro jumenye o kuma minin na folo sara sabade sa ka flabi e denge ma ka kelendi de muso ma voilà comme nasro na fole wa sabay misalela ok ma ba class sabay wa fla obedi dengema wa kele obedi de musoma ok ma awa muson niro fla de faranyo ko di chekelema o koro chema be min soro o clanche de bedi musoma naam akore odi chema be min soro o clanche de bedi musoma wal mo chokelo do fatura ka aga akhu shaqiqu wa ani mogom be falaw be bala chema ani musoma o chuko kelendo wa akla uni nyonche li zakari mislu hazilun say ma o yasu bela jele mogom ona be chenta bil asaba abi chenta ne asaba ya de no kelentora abi na fulo beta nani musodo uba akla uni nyonche li zakari mislu hazilun say bo ode kama أخو الأمي وأخت الأمي أولوتا كلا لذكر مثل بس أولوتا عصبية أخو الأمي تعصبية كافنا كلن ترى نفلو بديا نفلو بلا جدين بدام لا عليه فرد تيجي ترني وكما أخو الأمي أن أخت الأمي هر نو أشارة أولو نفلو كلا أنيو أنت كأكيني كافوا مسوف لا نيرو بدي شكله ما أولو سنتي أولا كم دفاترا كاكا أخو الأمي كلنتو أني أخت الأمي كلنتو ani min be bala ute fala chekele ani muso kele bon uben na flo farda min ganga duma uba kala uni nyo jeri ka kenye ka fo ne muso cheta be double ay olu sente ola naam okuma muso fla ni ro dili chekele ma ka fo chena cheta be cheya kateme musoka ada ul islam uya esay kube islamiyya to cheni uyi ko islamiyya ye chef saya katima musoka ko islamiyya ye muso doya islamiyya jugu ube islamiyya to cheni feminu ni ya doye ka fo lube fe ka muso liberté islamiyya de muso doya ube nani misali doye o misali doye ko islamiyya sila di chema ka muso bugo ani to ni chema fanala ko aywa muso chen ni robe cheya kateme musoka ubode fo bo ni alla je Allah subhanahu wa ta'ala de anda ala de bando min banya ala de bado min banchi ala de bado klacho min kan man to nyolte mina ala de bodo ala de koko
aywa ni yoro la demuso ni denke walma balmaw nube nafolo kila yoro mina ceri muso ko aka kila nin kila cogo la cɛ ni yɔrɔ ka double ka kelen di muso ma silamɛya y'o kɛ tileniya ye kama a ma kɛ ka muso tɔrɔ silamɛya y'o dabɔ tileniya de kama mɔgɔ minnu tɛ martaba kelen na minnu tɛ niveau kelen na n'i ye kɛɲɛ ɲini ko olu ni ɲɔgɔn tɛ o tɛ laadiriya dɛ o ye ntɔɲɔli de ye misaliya la e ka denmisɛnw bɛ taa kalanyɔrɔ la dɔ bɛ lycée la dɔ bɛ premier cycle la a bɛɛ kɔni ye kalanden u bɛ i denw ye olu taatɔ la e bɛ joli d'u ma lycée in ta i bɛ se ka 100 d'u ma min bɛ premier cycle la i bɛ se ka dɔrɔmɛ 20 d'u ma est-ce que i y'u tɔɲɔ wa i tilenna parce que min ni min ka kan i y'o di o ma min bɛ lycée la o ni 100 ka kan i ye 100 di o ma min bɛ premier cycle la o ni 20 de ka kan i ye 20 d'o ma i tilenna o mais ka sɔrɔ o ma kɛɲɛ ne ko sa o bɛɛ n den ye i dɔn ko bɛɛ ka kɛɲɛ i ye 20 di min bɛ prématuré la i ye 20 d'o ma min bɛ lycée la i ye 20 d'o ma i y'u kɛɲɛ kɔni mais i ye min bɛ lycée la i y'a ntɔɲɔ yɔrɔ dɔ la ka kɛɲɛli kɛ a bɛ kɛ ntɔɲɔli de o kuma n'i y'a ye nin yɔrɔ fana la sariya ko cɛ ta ka caya ka tɛmɛ muso kan sariya y'a kɛ tilennenya de kama parce que n'i y'a jate n'i y'a lajɛ doni min bɛ cɛ kunna o tɛ muso kunna doni dɔ bɛ se ka sɔrɔ muso yɛrɛ kunna dɛ nka muso ka doni ni cɛ ka doni tɛ kelen u ka jan ɲɔgɔn na fɛn kelenw tɛ parce que Allah subhanahu wa ta'ala furuɲɔgɔnya kɔnɔna la fɛn fɛn ni nafaga de don financement ala y'a bɛɛ doni bila cɛ de kunna ala y'a bɛɛ doni ta k'a bila cɛ kunna a bɛɛ lajɛlen wajibi don ale de k'a kɛ ni a seko dama yira ye ala ma fɛn foyi kɛ muso ka wajibi ye n'a y'a kɛ kɔni dɔw bɛ n'a y'o kɛ a ka ɲi mais k'a fɔ obligatoire fɔ ale de k'a kɛ ayi ma doni bɛɛ lajɛlen cɛ de ka doni o kama silamɛya ko ale nin yɔrɔ ka caya ka tɛmɛ muso kan bon misaliya la ni dɔ fatura k'a denkɛ ni a denmuso to misaliya la a ye 40,000 to 40,000 walima an k'a kɛ 30,000 ye dɔ fatura ka 30,000 to a ye denkɛ kelen ani denmuso kelen pewu de to bon silamɛya ko a ka tila cogo min na o ye 20,000 min di denkɛ ma 10,000 min di denmuso ma bon i b'a dɔn e bɛna fɔ sisan ko denkɛ de ta cayara ka tɛmɛ denmuso ta kan mais n'a y'a sɔrɔ misaliya la u sera furu ye denkɛ sera furu ye denmuso sera furu ye bon laada la an ka furu nafolo ye misaliya la an ka furu nafolo ye 20,000 ye laada la misaliya la sisan denkɛ in n'o ye muso ɲini o ka furu nafolo bɛ taa min ale ka 20,000 ye a ye 20,000 min ta tiɲɛ ye ale bɛ fɛ ka muso furu 20,000 min bɛ ale bolo sisan ale bɛ fɛ ka muso furu 20,000 in bɛ taa min 20,000 in bɛ taa furu nafolo la fo a ka tila ka dɔ wɛrɛ ɲini k'a ko tɔ dafa bon muso in sisan cɛ dɔ nana ale ɲini n'o cɛ nana ale ɲini o bɛna joli di furu nafolo la o bɛna 20,000 de di o tuma denmuso ka 10,000 dɔ in b'a bolo a ye 20,000 wɛrɛ sɔrɔ k'a fara a kan parce que cɛ dɔ de bɛna o d'ale ma o tuma a balimakɛ denkɛ u ka 20,000 taara o tuma jɔn de ye banna ye sisan nin ta taara nin ta garilen b'a bolo contre a ye dɔ de minɛ k'a fara a kan o tuma nin ye misali fitinin dɔrɔn k'a yira k'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala ala ka kiiri de kiiri ye ala de y'an da ale de b'an dɔn min b'a ɲa min b'an sutura ala de b'o dɔn o tuma o b'a essayer k'u bɛ silamɛya tɔgɔ tiɲɛ ni nin n'a ɲɔgɔnnaw ye silamɛ lanfolon dɔw fana bɛ tugu u nɔfɛ balimamuso diinɛ si ma muso bonya ka tɛmɛ silamɛya kan o tɛ yen diinɛ si ma muso bonya ka tɛmɛ silamɛya kan o diinɛ tɛ dugukolo sanfɛ min ye muso bonya ka tɛmɛ silamɛya kan silamɛya ko muso ka bonya cogo bɛɛ lajɛlen na alakira ka kumakanw na o caman bɛ yen an t'an yɛrɛ bila o bɛɛ lajɛlen fɔli la
man bi Allah subhanahu wa ta'ala deli alaka dina fam jognyuma alaka dinna na bele jelema ako wayarisu kullu zakarin ako chewo chebe chenda bi ta'sibi ni faso dinyaye yudli nale be gereshula bi nafsihi ni ayreye aw bi zakarin wali mani chedo anya fo chugo mina masala nu kagle doni ni do yorote mbombo chena ayo ado famuli kagle sisa aya ira ka fo mado be olube chenta bi ta'sib olutate farda koto lutala nu nasro kele no be na folo beta nasro farda tigi bo be jofolo farda tigi manuka farda ta na folo to be duma bo ako o chent o bisaka ke mo mi na folo ko re qaida fossa mo mi be gere shula ni ayre bi maana ale chien soro ni ayre de ya fam bal masuriya sorla ale ni suje ni ale yere de sabui ko mi fa bal masuriya soro ani addenje ni fa yere de sabui wal madenke hakada wal madenke ako aw bi zakarin wal may bal masuriya ni modo de sabui me o tiye che musote ko mi moke na mode ale bal masuriya soro ni amode ni fa de sabui o kuma o che walma akhu shaqiqu ibal make akhu shaqiqu ibal make fakel bakel walma ni me fala balma suriya soro balma soro oni ibal man jeni fadi sabui ko ma be nyon soro fala ni fadi sabui o kuma isuriya la ni fadi ni che sabui o kuma bela jile nya asbui o bela jile me chenta bi ta'sib mena soro sam mo mi balma soro ni shuche ni musodre sabui ima soro ni yire iya soro ni mɔgɔ min fana ye o ye muso de ye o kuma o tɛ asubu ye komi akhul ummi i ni mɔgɔ min bɛ bala aw tɛ fa la bon sisan i ni min bɛ bala mɔgɔ min e ni su bɛ bala de aw tɛ fa la o kuma e balimaya sɔrɔ ni su ye ni jɔn de sabu ye ba o kuma o ye muso ye o de kama akhul ummi tɛ se ka kɛ asubu ye cogo si ale farila tigi da a ka farila bɛ d'a ma dɔrɔn a banna donc a filɛ ka qaida belebeleba dɔ dama yan o kuma wa maana ta'sibu yɛrɛ kɔrɔ jumɛn ye man a ko mɔgɔ min yarisu bihi n'ale bɛ tiɲɛ ta ni fasogankɛya ye yastaghriqu jami' al-mali a bɛ nafolo bɛɛ lajɛlen ta idan farada n'a kelen de tora wa yastahiqu al-baqiya a bɛ nafolo tɔ ta ba'da zawi sihami ayiwa niyɔrɔtigiw ta tɛmɛnen kɔfɛ in kana ma'ahu zu sihamin n'a sɔrɔ niyɔrɔtigi bɛ ka fara a kan kuma nin de ye ta'sibuya yɛrɛ mɔgɔ min bɛ tiɲɛ ta ni fasogankɛya ye fasodenya ye o kuma ni kelen don i bɛ nafolo bɛɛ ta ni kelen don i bɛ nafolo bɛɛ ta i n'a fɔ fa mɔgɔ fatura ka fa dɔrɔn pewu de to maa wɛrɛ tɛ yen nafolo bɛɛ bɛ d'a ma walima mɔgɔ fatura k'a den tɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛ yen nafolo bɛɛ bɛ d'a ma mɔgɔ fatura k'a binakɛ to mɔgɔ wɛrɛ tɛ yen nafolo bɛɛ lajɛlen bɛ d'a ma wa hakada asubu bɛɛ lajɛlen bɛ ten mɛ n'a y'a sɔrɔ faridatigi bɛ yen a bɛ jɔ n'olu ka farida duuru ma nafolo tɔ bɛ d'a ma komi mɔgɔ fatura k'a den a n'a furumuso to o kuma furumuso ye faridatigi ye den kɔni asubu ye den bɛ jɔ fɔlɔ furumuso ta mana bɔ a la n'o ye tilancɛ seginna ye nafolo tɔ bɛ di den ma n'a kelen don a b'a ta n'a sɔrɔ cɛ ni muso don u b'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ للذكر مثل هذه الأنثيين وهكذا ما نعم وأن ينفصل جورانو من الله سبحانه وتعالى دليل على كافهم سكون من ديننا وبلا جلما فصل كيف فتن بانشي إذا فرد الأب هابين بانغنا تغو أو الجد والمكسمه أو الابن والملينيغو أو ابنه والملينيغو لينيغو أخذ المال أو النابرين متنو جمعه السوق ومدي والاثنان سرم باللي من الإخوة قل واغنوها فساعدنا والماغن قبهلوي يقسمونه يونا وركتان الرمينة بالسوية نعمرني وإذا اجتمع منه ذكور وإناث يورو يراغنا مي فيقسمونه كن واتغن الرمينة للذكر مثل حظ الأنثيين يعروه للتقن كن يوبانها ويرث بتعصيب كل ذكر أتي يغو قيم وتنتي هاوانغ لما يدلي كن تنتنو
بنفسه تي إيمي كتا هرنا أو بالذكر ولما قلت تنو هرنا تي يواساوي ومعنى التعصيبياتي هوانغا لما وكي من معنى غنهم بي من كن سربي يرس به أغنى قيمة تنوتي هوانغا لما هو يستغرق جميع المال أو النابرون سوكا من تنقيا إذا فرد أبانا غنطو ويستحق الباقي أو كتن استحقني بعد سهامي زي سهامي تقوم بالله إن كان معه ذو سهام نتقي قمه كبايا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم والسلام عليكم.